an minnu fana bɛ kan lamɛn radio Joliba ka Bamako yan nɔ, Segukaw fɛ, Sikasokaw fɛ, Kayikaw fɛ, Moptikaw fɛ yen nɔ, Tombouctou, Gao, Kidal, limanaw Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen. An ma ɲinɛ maa si kɔ, an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn. An b'a fɔ ɲɛna aw danse aw ka kunnafoni gafew lakali kɛnɛ kan. Gafe ninnu bɛ sɛbɛn an balima kunnafonidilaw fɛ. Limanaw don o don a kun de ye ka jamanadenw kunnafoni, jamana ale kunnafoni na nka a bɛ sɛbɛn nanzarakan na. Limanaw o kumana anw y'a kanu ka ye kɛnɛ kan ka se ka bamayɛlɛma an ka bamanankan in na walasa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka faamuya sɔrɔ a la cogo min na. O kuma nin y'an sigilen kɛnɛ kan. Laadala jɛmukan min bɛ sigi aw ye don o don ka taa nɛgɛ kanɲɛ 9 fo ka taa se o tɛmɛnen sanga 30 ka se a kanɲɛ 10 ma. O kuma an b'aw fo ka waleɲuman dɔn. Gafew bɔlen bɛ minnu b'an bolo kɔrɔ limanaw le soir de Bamako b'a la, l'indépendant bi yan nɔ, Nouvelle Horizon bi yan nɔ min ye les échos ye fo ka taa se l'indicateur du renouveau ma. Ninnu de b'an bolo kɔrɔ sɔgɔmada in na an bɛna minnu walawala aw ye. A la bakurunbaw la soir de Bamako ko a ka ɲɛdan fɔlɔ yɛrɛ la a ko Kodowari finitigi ma 46 minnu bɛ yen n'olu bɛ bolola ayiwa Mali la yan nɔ an ka jamana ɲɛmɔgɔw ka yamaruya kɔnɔna la ani Mali sariya ayiwa yamaruya kɔnɔna la. Kodowari jamana kuntigi min ye Alassane Ouattara, limanaw ko Alassane Ouattara bɛ fɛ ka taama ni sira wɛrɛ ye, sira min bɛ yen n'o bɛ kɛ diyagoya yɛrɛ sira ye, sabu ko a bɛ ka ɲini bi ka ɲini Mali jamana fɛ joona joona waati yɛrɛ tɛ makɔnɔ a la. A ko a k'a ka finitigi ma 46 in k'o bila ka bɔ yen. Ko n'o ma kɛ ko a bɛ sɔn ka CEDEAO wele a ka sigi kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka se ka nin ko in ka a kuma kɛ. O kuma bɛ sen na waati min na limanaw l'indépendant kumana a ko la, sabu l'indépendant y'a jira k'a fɔ Kodowari ka den min bɛ yen ni dɔnkilidala don n'u k'a ma ko Aisha Kone fana ye dɔnkili min da kɔsa in na an ka jamanakuntigi colonel Assimi Goïta la. Limanaw n'a fɔra k'a fɔ a kuma cayara minnu bɛ yen ni olu ye bɔlɔlɔkannamɔgɔw ye olu caman ye jalaki bɛ ye Aisha Kone kan ko waati min na jamana fila bɛ ɲɔgɔn na ko munna dɔ b'i to ayiwa Kodowari jamana kɔnɔna la ka tila ka dɔnkili in da. Nka Aisha Kone ko ale ta ma dabɔ o kama, ale ta dabɔra de ale ye seko ni dɔnko maa ye, a bɛ fɛ ka Assimi Goïta dusukun de salo. Limanaw an bɛna an da don a la sisan min ye ale l'indépendant kelen na. Limanaw ko fagali min kɛra san 2022 kɔnɔna la Banbanci wale siratigɛ la ka ɲɛsin civiliw ma n'o ye jamanaden gansanw ye. Limanaw ko de cayara san 2022 in. Limanaw ko mɔgɔ min ni bɔnna la o de cayara dɛ. Sɛgɛsɛgɛli in bɔra ONG ACLED o de yɔrɔ la. L'indépendant an ye nin sɔrɔ a kɔnɔ an bɛna walawala sisan. O mana bɔ yen Nouvelle Horizon fana bɛ yan min ye Nouvelle Horizon ye a ko kalanko nasiraw la. Limanaw tiɲɛ yɛrɛ la ni wulikajɔ ma kɛ ka kalan kunbɛn ɲina kalanta ani gɛlɛya bɛ sɔn ka don ɲɔgɔn na. Nka min ye fana Nouvelle Horizon ka fɛla ye ale ko min ye Dawuda Dunbiya ale min ye académie d'enseignement min bɛ Mopti o ɲɛmɔgɔba don. A ko kalanden maa 280 olu de tɛ ka se ka taa kalan kɛ nin wagati in na, lakanabaliya y'a sababu ye. Min ye Nouvelle Horizon ye o kuma fɔ, nka ale Nouvelle Horizon kelen in fana ka kuma la limanaw jamana ɲɛmɔgɔw waati min na o kelen don ka min ye Faransi wele joona sigi la diɲɛ kɛlɛ tɔnba ka walanba sanfɛ ONU ko Mali politikimaw u tɛ ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin furanjɛla fanga in ma dɛ. O kun ye mun ye Nouvelle Horizon ye o kuma fɔ an bɛna an da don o la sisan. An bɔra k'an da don kalanko kuma min na sisan limanaw ko ɲina kalanta a bɛ n'a fɔ dibidibi de b'a ko la, sabu min ye grève banbaliw ye a bɛ n'a fɔ u bolodalen don an ka lɔgɔli karamɔgɔw fɛ u bɛɛ lajɛlen bɛ k'u ka hakɛw de ɲini. Ko y'a kuma fɔ an bɛna an da don a la sisan min ye l'indicateur du renouveau ye an bɛ sɔrɔ ka fasiri lakalili kuncɛ ni ale ye. O fana bɛ tali kɛ kalandenw n'o ye sanfɛ lakɔlidenw ye olu ka koɲɛ de kan. Sanfɛ kalandenw limanaw dɛmɛ min bɛ to ka k'u ye n'o ye boursiw ye k'u ka bourse ko a kuma cayalen don nin wagati in na. Ko comité AM min filɛ nin ye u ka sanfɛ kalanso min filɛ n'u k'a ma ko FLSL k'olu kɔni bɛ baara bila pleŋetenw na kabi juillet kalo tɛmɛnen na ka sababu kɛ k'u tɛ k'u ka boursew sɔrɔ. Nin waati laban in fana na sanfɛ lakɔlidenw b'u ka wari sɔrɔ sira min fɛ n'o ye sama mɔnɛ ye. Ko sama mɔnɛ ye laɲini dɔ kɛ, laɲini min n'o ye k'a fɔ ni mago b'i ka wari la bourse sira ninnu fɛ ko i bɛ se ka juru ta wari min kan ka d'i ma yan'a ka di i bɛ se ka juru ta a la, nka n'a nana kɛ ko boursew dira a bɛ tigɛ ka bɔ a la. Ko AIM ko u ma jɛn ni o ye.
l'indicateur du renouveau ya kuma fɔ an bɛna an da don a la sisan limanaw ni kunnafoniw la bakurunbaw de ye an bɛ don a kɔnɔ ka walawala min ye le soir de Bamako ale kumana soir de Bamako ko min ye Côte d'Ivoire finitigi ma 49 minnu tora Mali la yan ni u minɛnen don ni ayiwa ka ko ɲɛ bɛ sariya de ka bolo kan nin waati in na limanaw ko ɲininkali min bɛ yen soir de Bamako y'o k'a yɛrɛ la a ka fasiri daminɛ la maa min ye fasiri kɛ Mayimuna Dumbuya a ko a bɛna fɔ Côte d'Ivoire muɲu u bɛ fɛ ka muɲu bɛ fɛ ka tila u la nin waati in na ka sababu kɛ u ka finitigi maa 46 min ni olu bɛ bolola Mali la yan ko kunungo Côte d'Ivoire jamana ɲɛmɔgɔw Alassane Dramane Ouattara yɛrɛ tun bɛ a jɛrɛ ɲɛma min ye conseil de sécurité nationale o sigira kunungo a jɛrɛla k'a fɔ hakilila minnu bɔra o ko kɛnɛ kan o ye k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la Alassane Dramane Ouattara a sɛbɛkɔrɔ diminen don bi kosɛbɛ wa min ye muɲu yɛrɛ ye k'a fɔ ko in a ka lajɛ ji ɲɛma jɔlen na kumaɲɔgɔnya minnu bɛ sen na olu ka se ka kɛ sababu ye ayiwa finitigi minnu bɛ Côte d'Ivoire tɔgɔ la Mali la yan n'u minɛnen don u ka se ka bila kumaɲɔgɔnya kɔnɔna la nka a bɛna fɔ Côte d'Ivoire jamana Alassane Dramane Ouattara o ko kɔni bɛn t'a ma wa a tɛ se ka sen de ka muɲu ka o ko kɔnɔ o de la Côte d'Ivoire jamanakuntigi ko a bɛ wele dakan bila Mali jamana ɲɛmɔgɔw ma joona joona waati yɛrɛ ti di u ma koyi k'u k'u teliya u k'ale ka finitigiw bila ka bɔ u bolo kɔrɔ n'i ye jateminɛ kɛ Alassane Dramane Ouattara ye nin kuma min fɔ a ko n'o o ma kɛ limanaw ko a bɛ sɔn ka wele bila CEDEAO yɛrɛ de ma CEDEAO ka jɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnni kɛ n'o ye sommet extraordinaire walima réunion extraordinaire limanaw o ye ɲɔgɔn ye balalen ye min bɛ se ka kɛ ayiwa ale ka finitigi maa 46 ka koɲɛ ka Mali la yan nɔ ni ye hakililajigin kɛ soir de Bamako ko nin ko kelen Assimi Goïta kun ye nin kuma in fɔ min y'a Mali jamanakuntigi ye waati min na a ye Nigériyakaw ka ayiwa minisiri min b'u ka jamana ni jamana wɛrɛw cɛ koɲɛ kunna ni ale nana bɔ ɲɔgɔn ye dɔ la Mali la yan nɔ limanaw o sen fɛ min ye Assimi Goïta ye a ye kuma min fɔ kuma in a bɛna fɔ si bɛ se ka bɔ a tɛgɛ kɔnɔna la nin waati in na sabu a ye kuma min fɔ a tiɲɛ dara kɛnɛ kan ka sababu kɛ mun ye a y'a fɔ ko Côte d'Ivoire ye jamana min bɛ yen n'o kɛmɛ ka Mali den dɔw mara a fɛ yen bi minnu bɛ yen ni olu ni Côte d'Ivoire jamana bɛ jɛ la u bɛ fɛ ka Mali jamana ka basigibaliya don a kɔnɔna la wa jamana sariya yɛrɛ kɛmɛ ka mandat d'arrêt international bila o maa kofɔlenw kan wa min fana ye a ka finitigi maa 46 in ye yɔrɔ maa 3 bilala ka bɔ a la Assimi Goïta y'a jira k'a fɔ ayiwa jamana fila in ye jamana ye minnu bɛ yen ni sigiɲɔgɔnyaw b'u ni ɲɔgɔn cɛ bɛnbaliya man ka don u ni ɲɔgɔn cɛ fiyewu nka ale bɛ min ɲini n'a ma ɲɛ ko a ka finitigi maa 46 in tɔ min bila ale b'a ɲini a fɛ maa minnu bɛ yen n'a kɛmɛ ka olu mara a fɛ yen n'a fɔra k'a fɔ olu ye ayiwa o siga kɛn b'u la Mali sariya fɛ ayiwa wulikajɔ kɛn b'u nɔfɛ k'u ka na u kana Mali sariya lamɛn jalaki min bin b'u kan u ka se ka jɔ kiri ɲɛma olu dogotu ma kɛ yɔrɔ wɛrɛ ye o kɛmɛ Côte d'Ivoire jamana de Alassane Dramane Ouattara kɛmɛ ka i bolo biri o ma kofɔlenw kan minnu bɛ yen ni tɛgɛ yɛrɛ sen de ka da u kan Côte d'Ivoire jamana sababu la Alassane n k'a fɔ Assimi Goïta y'a jira k'a fɔ olu kana a b'a yɛrɛ ka finitigiw di a ka kɛ falen ye nka ko Alassane Dramane Ouattara ma sɔn o ma fiyewu a ma sɔn ka hali i kun don o kuma kɔrɔ ko nka bi a bɔra ka kuma min fɔ nin ye o filɛ nin ka o tiɲɛ da kɛnɛ kan sabu ko sira o sira tara nin ko in na limanaw jamana o jamana bɛ i n'a fɔ Togo jamana misali la yɔrɔ ale de sugandira Mali jamana fɛ k'a ka kɛ kuma da ye ka se ka kuma ɲɔgɔnya kɛ Mali ni Côte d'Ivoire ni ɲɔgɔn cɛ ko ni Assimi Goïta kun tɛ fɛ ko in ka kɛ basigi ka don a kɔnɔna la k'a kun tɛ taa Togo jamana nɔfɛ fiyewu a ka kuma ayiwa nin ko la wa Togo yɛrɛ dɔrɔn tɛ bɛɛ lajɛlen y'i da don nin ko in na limanaw k'a daminɛ ayiwa Macky Sall la ale min ye farafinna keleyatɔnba ɲɛmaa ye ka taa se ONU ma a n'a ɲɔgɔnna caman bɛɛ y'i da don nin ko in na nka min ye sariya de ye limanaw sariya de b'a ka baara la colonel Assimi Goïta y'a jira k'a fɔ n'a ma ɲɛ sariya ko don ale kɔni bɛ min ɲini sa ale bɛ maa minnu nɔfɛ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna la ni sariya wulilen bɛ olu nɔfɛ olu ka di a fana b'a ka finitigi maa 46 tɔ minnu bɛ yan ka olu bila nka an b'o la waati min na Alassane Dramane Ouattara ye ɲɔgɔn ye ba dɔ kɛ kunun n'u k'a ma conseil de sécurité nationale ka i kan don k'a fɔ ko ni ale ka finitigiw ma bila limanaw k'a b'a CEDEAO wele CEDEAO ka sigi kɛrɛnkɛrɛnni kɛ nin ko in kan wa ka se ka ale ka finitigiw u bɛ bila sira o sira kan u ka bila u kan yɔrɔ o tɛ a sira la basigi ye dɛ limanaw o de ye soir de Bamako ka fɛla ye an ye min sɔrɔ a kɔnɔna la limanaw soir de Bamako b'o kuma fɔ waati min l'indépendant ale fana y'i da don ko in na l'indépendant ko
Kodowari ka den min bɛ yen ni dɔnkilidala don n'u kama ko Aisha Kone limanaw Aisha Kone yɔrɔ ale ye dɔnkilidala de ye limanaw dɔnkilidala don a bɛ dɔnkili da waati min ka d'a ye a bɛ dɔnkili da maa la fana maa min n'o o ka d'a ye ko a ye dɔnkili dɔ da kɔsa in na limanaw an ka jamanakuntigi furanjɛla fanga ɲɛmɔgɔ Asimi Goyita la limanaw ka fasa da n'i ye jateminɛ kɛ dɔnkili in kuma cayara kosɛbɛ a kɛra sababu ye minnu bɛ ni olu bɛ bɔlɔlɔw sanfɛla la olu caman wulila Aisha Kone kama limanaw ka jalaki bɛ a kan kɛrɛnkɛrɛnnen ko ale ka dɔnkili dabɔra de limanaw n'i ye dɔnkilidala lajɛ dɔnkilidala bɛ fɛɛrɛ min b'a bolo o de ye ka maa dusukun salo fɔlɔ n'a ka dɔnkili ye o la min b'a fɛ ka sɔrɔ ka o ɲini i fɛ Aisha Kone k'ale ka ko dabɔra o kama ale ka dɔnkili dabɔra o de kama a ko ale ye dɔnkili min da n'i ye Mande taabolo lajɛ ka n'a bila bi la Mande n'i ye cɛfari ye o cɛfari ye limanaw n'i bɛ fɛ ka fɛn sɔrɔ cɛfari in bolo f'i ka dɔnkili da a la i ka fasa da i ka a bɛ sɔn min ma a tɛ sɔn min ma i k'o fɔ a ye a ka cɛfarinya i k'o da kɛnɛ kan a bɛ sɔrɔ ka segin kɔ a ko ale Aisha Kone ale ka dɔnkili a dabɔra o de kama n'i y'a ye bi ale ye Asimi Goyita fasa da limanaw k'a yira la k'a fɔ farafinna bi maa bɛ se ka misali de ta ale Asimi Goyita ka jamana mara la maa bɛ se k'a fɔ de ale de ye maa ye maa min bɛ ka farafinna yɛrɛ don bana bi n'i y'a ye ale Aisha Kone ka o dɔnkili da Asimi Goyita la ko dɔwɛrɛ tɛ ayiwa fɔɲɔgɔn min bɛ yen bi Kodowari finitigi ni Kodowari jamana ɲɛmɔgɔ wuli bɛ o yɛrɛ ka fɛla de ye o finitigi maa bi olu bɛ se ka bila cogo ale ka dɔnkilida in a kun de ye ka dusukun salo k'a ka cɛfa ka yira la k'a fɔ a bɛ ka misa farafinna jamana ɲɛmɔgɔ tɔw kɛ n'o fɔra limanaw ye delili kɛ o kɔfɛ dɔnkili dalen ka Asimi Goyita ɲininka ala faranga Asimi ana sɔn maa jugu tɛ o limanaw a fana na ni maa kofɔlen ninnu a n'u bila sabu maaw bilala ka kɔn bi ɲɛ minnu bɛ yen ni o kuma yɛrɛ cayara fo maliden dɔw ko kun jumɛn na ayiwa ni maa saba in olu bɛ bila ka sɔrɔ ni o bɛ sariya ka bolo kan limanaw ko de taabolo filɛ nin ye l'indépendant de ye nin kuma fɔ yan'an ka bɔ l'indépendant kɔnɔ limanaw a jala k'a fɔ san 2022 tɛmɛnen in na k'a kɛra waati gɛlɛnba de ye min ye Sahel jamanaw kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali yɔrɔ ale bɛ Sahel jamanaw fɛ o ko ONG min bɛ yen n'u kama ko ONG ACLED de ye cakɛda ye min n'a bɛ jateminɛw kɛ a bɛ sɛgɛsɛgɛliw kɛ o sɛgɛsɛgɛli ninnu ONG ACLED yɛrɛ u kama ko Armed Conflict Location and Event Data Project limanaw o ye ngilɛw ka kan de ye nka cakɛda in limanaw a ka baara bɛnnen bɛ ka se ka ayiwa kunnafoniw fara ɲɔgɔn kan ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ka sɔrɔ ka jaabi bɔ min ye dantɛmɛwale ani jatigɛwalew la a jala k'a fɔ san 2022 min kɔni filɛ nin ye n'an b'a la nin ye ko ale kɛra waati min ni ayiwa jamanaden gansanw olu fagara kosɛbɛ n'i y'a hakɛ yɛrɛ lajɛ limanaw a bɛ se maa 5000 ɲɔgɔnna ma olu la min ye maa 2000 ye k'o kɛra san 2022 in o kalo saba fɔlɔ yɛrɛ la an bɛ hakɛ to ɲini k'aw fɛ limanaw o b'a yira k'a fɔ min ye san 2022 min n'an filɛ kɔnɔna la nin ye bamancɛ wale ko dɔ kɔni farala a kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'i ye Mali yɛrɛ lajɛ ni fiɲɛ wulila bɛɛ bolo bɛ kunnamina la a ko n'i ye Mali lajɛ limanaw min ye an ka jamana marabolo minnu bɛ i n'a fɔ Mopti mara ka taa se Segu mara ka taa hali jamana yɛrɛ kɔrɔyan fan fɛ ka taa fo Burkina ni Mali dancɛw la limanaw ni yɔrɔ kofɔlen minnu filɛ nin ye ONG ACLED y'a yira k'a fɔ walejugu ninnu caman kɛra nin yɔrɔ ninnu de la a ko n'i y'a ye bamancɛ wale a cayara nin cogoya in na ko kɔsa in na Burkina ni Mali dancɛ yɔrɔw la Burkina yɛrɛ yɔrɔ bamanciw ka daga yɔrɔ u ka dogotu bɛnbɛn Mali ni Burkina cɛ yɔrɔ minnu bɛ yen ni ayiwa wulikajɔw tɛ se yen kosɛbɛ u b'u to o yɔrɔw de la ka tiɲɛni kɛ Mali ni ayiwa Burkina dancɛw la o de la n'i ye Sahel lajɛ Mali ni Burkina cɛ yɔrɔ do yɔrɔ min na a tiɲɛni fangaw ka bon kosɛbɛ min ye jatigɛwale ani nijuguya wale tigilamaw fɛ o de la ONG ACLED y'i sinsin kosɛbɛ Burkina ni Mali dancɛ fanfɛlaw de la a ko walejugu ninnu yɛrɛ kɛba siga kɛmɛ maa minnu na limanaw ONG ACLED ka fɔ la o ye groupe de soutien à l'islam et aux musulmans GSIM
olu ka maaw de ye minnu bɛ yen n'olu de cokun bɛ nin yɔrɔ kofɔlen in na maa min n'o ye civiliw ye jamanaden gansanw limana olu de ta kɔni kɛ b'a la kɔlɔlɔ yɛrɛ sabu a kɛɲɛ foyi t'olu kɔnɔ marifa t'u bolo ayiwa bere t'u bolo k'a fɔ k'u bɛ se ka bamanci kɛlɛ nka bamancimaw fana ta kɛn bɛ u bɛ se maa min na limana u b'o bɔnɛ u ni na ka taa ko nka walejugu minnu fana bɛ yen n'o ye attaques ye o caman o 50 ɲɔgɔnna o taara ka ɲɛsin MINUSMA ale fana ma octobre san 2021 tɛmɛnen limana an ye nin sɔrɔ l'indépendant ale kɔnɔna la o mana bɔ yen Nouvelle Horizon an bɛ don a kɔnɔ a kuma na Nouvelle Horizon y'a jira k'a fɔ limana ko nin wagati in na yɔrɔ Mali jamana ɲɛmɔgɔw furancɛla fanga ɲɛmɔgɔw bɛ u ni Faransi bɛ ɲɔgɔn na o ni ka bunakun ka nin waati in na n'i ye jateminɛ kɛ politikima minnu bɛ Mali kɔnɔna la yan o politikimaw ko u mankan mɛnnen tɛ dɛ u dadennen don ka sababu kɛ u yɛrɛ ka jamana n'a fɔra k'a fɔ o ni maa wɛrɛ bɛ ɲɔgɔn na yɔrɔ i kan k'i ka jamana kɔni lafasa cogoya bɛɛ lajɛlen la nka a jala k'a fɔ politikimaw olu kɛmɛ k'u yɛrɛ ye u damana ma sabu ko kabi furancɛla fanga in a daminɛna kabi utukalo tile 18 san 2020 aya politikimaw y'a ye k'a fɔ sɔrɔsi fanga min filɛ nin an kunna nin na ayiwa jamana marabaa tila bɛ sɔrɔsiw ye politikimaw y'a ye k'a fɔ olu kɔni olu da don ko in na a bɛna fɔ sɔrɔsiw fɛlaba tɛ wa min ye M5 RFP maaw ye olu ni sɔrɔsiw a bɛna fɔ fanga in bɛ ka munumunu olu de ni ɲɔgɔn cɛ Nouvelle Horizon y'a jira k'a fɔ ko o de kɛmɛ sababu ye an bɛ don min na i ko bi min ye politikimaw ye yɔrɔ kosa in na Mali jamana ale ye Faransi jalaki k'a fɔ ko a tɛgɛ tara jalaki wale dɔw la ka ɲɛsin Mali jamana ma hali n'a sɔrɔla politikima dɔw bɛ yen olu m'u da don a ko la u m'a kɔn u m'a fɔ nin ma diya n ye walima u m'a fɔ nin diyara n ye nka ko jamanaden gansanw ka tɔn minnu bɛ yen n'o ye société civile ye olu kelen kelenninw de bɛ yen minnu bɛ ka furancɛla fanga yɛrɛ lafasa nka olu dun limana olu dɔnnen tɛ maaw dun fana minnu bɛ yen ni hali n'u kumana maa caman tɛ u fɛlaw dɔn nka minnu bɛ yen ni olu ye sama senbaw ye politiciens don dɔnnen don jamana kɔnɔ limanaw n'u y'u kan legelege fan o fan diɲɛma n'u kan mɛn wa u ka wele da kan a bɛ taa yɔrɔ caman na Nouvelle Horizon y'a jira k'a fɔ olu caman bɛ yen bi olu dadennen don nka min tun kɛra jigisigi yɛrɛ ye ni politikimaw tun y'a jira k'a fɔ o tun ye sira ɲuman ye ni maaw hakili b'a la limanaw n'i ye jateminɛ kɛ politikimaw ni ministère de l'administration territoriale tun ye ɲɔgɔn ye dɔ kɛ mars kalo la san 2022 o ɲɔgɔn ye in na limanaw min maître Kasum Tapo ye ale y'a jira k'a fɔ ko furancɛla fanga kun ban bɛ nin de ma k'u kun kɛmɛ ka politikimaw kɛ bolo kɔfɛ fɛn ye ko nka min daminɛ kɔni filɛ ko o na se ka kɛ sira ɲuman ye o fana siratigɛ kelen in na PS yelen kura ɲɛmɔgɔ n'o ye Amadu Koyita ye ale fana segira o kuma kelen de kan a ko tiɲɛ yɛrɛ la politikimaw kun sen bɔra ko bɛɛ la ko nka minɛn dɔ da jɛngɛna a ma bɔn fɔlɔ taama min daminɛnen filɛ jamana ɲɛmɔgɔw fɛ k'o na kɛ sababu ye baara ka se ka don ɲɔgɔn bolo politikimaw ani jamana marabaw ni ɲɔgɔn cɛ nka limanaw o suma ko o dugumajɛ a yira k'a fɔ jɛkulu min bɛ yen n'u k'a ma ko autorité indépendante de gestion des élections ale maa minnu sigira yɔrɔ politikimaw olu minnu bɛ yen n'u hakilila k'u bɛna y'a kɔnɔna la olu kelen ma ye a kɔnɔ o kɛra sababu ye ka dɔ fara dimi kan tuguni o de kɛmɛ sababu ye min ye politikimaw ye u kɛmɛ ka jamana ɲɛmɔgɔw ye k'u to yen u mana fɛn fɛn kɛ u b'u yɛrɛ ye ni maa mana kɛlɛ u b'u yɛrɛ ye u kelen k'u ka kɛlɛ kɛ olu kɔni da tɛ a la o de la an bɛ don min na ko bi ko Mali furancɛla fanga kɛmɛ ka Faransi wele joona sigi la o ni conseil de sécurité kɛnɛ kan k'a fɔ a ɲɛna ko ayiwa a ye a tɛgɛ tara jalakiw la jalaki minnu bɛ yen ni o ye k'a fɔ a ye bamanciw dɛmɛ waleyaw la walima a ye ayiwa kunnafoni di bamanciw ma o samasamani bɛ Faransi ni Mali jamana ɲɛmɔgɔw cɛ o ni fɛ yen bi nka Mali politikimaw caman bɛ yen limanaw olu sen tɛ ka u kun kɔri ka bɛn nin ko in ye u m'a kɔn u m'a fɔ nin diyara n ye bɛɛ kɔni kɛmɛ k'i sigi k'i bolo da i sen kan ka jamana ɲɛmɔgɔ ninnu lajɛ ayiwa kunnafoni filɛ nin ye limanaw an ye nin bɔ Nouvelle Horizon ale kɔnɔna la o mana bɔ yen Eko bi yan min ye Eko welewele ye a kumana limanaw Eko y'a jira k'a fɔ ko kalanko nasiraw la ɲina kalanta ayiwa ka rentrée scolaire san 2022 ni san 2023
an bɛ hakɛ to ɲini k'aw fɛ limanaw ko a bɛ sɔn ka kɛ dibidibi de b'a ko la kosɛbɛ dibidibi min don limanaw ko lakɔli karamɔgɔw minnu bɛ ni o ye coordination des syndicats de l'éducation signataire du 15 octobre 2016 district de Bamako k'olu ye olu bɛ fɛ ka taa baarabila la heure 192 waati kelen limanaw min ye catholiques fana ye olu b'a la k'u bɛna taa baarabila la a bɛɛ bɛ daminɛ octobre kalo in tile 3 natɔ in na a kun ye mun ye u ka hakɛw limanaw a bɛɛ ye sarakow ye yɔrɔ n k'a fɔ coordination des syndicats signataires du 15 octobre n'o ye synergie maaw ye olu ka kɛlɛ ma daminɛ bi waati dɔ la olu kun y'u bolo jigi jamana yɛrɛ n'a taabolo nka a bɛna jamana yɛrɛ na ni ayiwa wulikajɔ minnu tun bɛ jamana kɔnɔ syndicat y'u bolo daw se école karamɔgɔw ye ka se ka jamana yɛrɛ lajɛ fɔlɔ kalanta min o bɛ ka ni minisiri ye o kunnafoni di fan bɛɛ lajɛlen fɛ ni nisɔndiya ye ekɔlidenw ye ayiwa minnu bɛ fɛ ka u ka wari k'a sɔrɔ k'o di ka tila ka o juru tigɛ ka tila ka taa ayiwa intérêt da o kan tuguni comité AIM y'a jira k'a fɔ olu tɛna jɛn ni o ye o de la min ye comité AIM ɲɛmɔgɔba Sirima Ɲare limanaw ale ye ɲɔgɔn ye dɔw boloda a ye lakɔlidenw lasɔmi kosɛbɛ a k'u ma maa si kana don nin da fɛ ni maa o maa bɛ yen k'e donna nin da fɛ ayiwa wari min n'a bɛ d'i ma wari i b'a dun k'a ban k'a sɔrɔ ni kalan ma ta k'a sɔrɔ ni i ma se k'i ka kalankɛminɛnw san n'a fɔra k'a fɔ juru bɛ don i la juru min yɛrɛ n'a ayiwa waati min wari bɛ d'i ma o b'a sɔrɔ e mago bɔra i ye wari in dun k'a ban o wari ka tila ka tigɛ ka bɔ i kunna Sirima Ɲare ko maaw k'u hakili sigi fɔlɔ u bɛna ɲɔgɔn ye dɔw kɛ ɲɔgɔn ye minnu n'o wolola min na u na lakɔlidenw bɛɛ lajɛlen ladɔnniya a ko la ayiwa limanaw ko de filɛ nin ye an ye nin bɔ l'indicateur du renouveau kɔnɔna la a bɛ dansigi kɛ kunnafoni sɛbɛnw lakali la ni ala sɔnna an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan sini ka gafe kura minnu bɛ bɔ k'olu lakali aw ye o tuma aw ni ce a ka filɛliko ɲuman na a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ